الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وصحبه البررة ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بدنت بشرف الله جبا مالكنا مالكك أنبو فوق ولمن سنة أنواتي بلا جلنا أو كنما دليلا bijuma bakonna na amba wala dania ka fo ambi kati sana fara kojula misirla mi al mambaye an karamo imam Muhammad Jara kamina misir welela fokata se imam ba kutubama ninga juma jogo flasel ni al islamawiye mi saralo la angaje angani madofe ashhadu anna muhammadan rasulullah ashhadu anna muhammadan rasulullah hayya ala salat حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله kidabtigi ko abi ala tanu ala mi ye kari masai a barkadale do oka a kari le do jombe ko here bi bo ale de bolo kadi ama nga nimi yere bali ala bali like ala ka here di yorowla ala kari me ka bo be ko wa ala tanu be o kan fana ako ala de doni masai ale de bi ñew ka fleli janfa aba bedon duskum be fe mi meri nyumana jugumana dusukuntigi kelengele be ala ba bela jele kalama ale de dugule masai jon kala halayawla ibe min dugo iyere la ma wore kana bo kalama keta nyumana walma keta jugumana ala yi dugule ni bela sabula ala yi shire kabira kepma wa anga do ko bela jele be segin o ala inde ma saniya be o ala inde ale de yanda ka bo dugu kulola wa anga do an bela jele be segin fana kata ale alama sabu saya kofe ambi bla bugola bugo dali fana kofe amina wuli anyanama ka an genge ka an yeshi fama alama na bi fo do ma ko la harado akwa bi shiriya ka fo ma warati o ala inde ko masakele do shiriyali mi ni uba an kishi ka bo jawliba ko ma an ga nyanama ya kono ani lahara dola akwa bi shiriya ka fo an kuntigi muhammad ala ka jondo ala ka cidedo chemi na jena ni yere minay jena tiga sigila kira sira yere la aya yere minay aye mogow lashu anga si an yere la anga yere minay fana ako kishi ani nema abo chaya kira boyinka no ye muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ana so dinge sanu anaka sahaba nyuma an islam nyuma bela jeli ambe ala deli nene aw ya rabbi ala ka ang islam nyuma nye ako ko temenen ko fe abe kuma an fe on minu ngera ala ka joni ako abe ladrika folo minti wodi ye ko aban ladi ka fo anga sira ala nye anga ala batu ala nye sira nye wodi ye ko bela jeli supasuma e fembe sigimbe odeka ibi bato minunge abaraji soroli asigimbe ala nye sira nye ka ibi nyumaya minunge kan nafa soro ala mimbi nafa diena ya ibolole ani ko ani lahara o bela jeli sigimbe ala nye sira nye de ka utuma ala yere o fo qur'ane kono ako inna allaha ma'a allazina ittaqaw wallazina hum muhsinun ako ale ala faralembe moko de ka moko minu sirana ala nye moko minu ngara nyumangelay aywa ni ala farali ka nyenama ya kono o here bay a here folo shaytane be deseila ni shaytane deserila fen febe wali jugu fen febe ko ala be dimi moko koro o ti yi ka barala fili fɛn fɛn bɛ yen n'o bɛ kɛ sababu ye ka jɔn ni ala mabɔ ɲɔgɔn na o tɛ y'i ka baara la
mais u bi sɔrɔ de tuma min na n'i gɛrɛla Ala la Ala faral'i kan wa Ala b'i dɛmɛ fana ka i kisi ka bɔ seitanɛ tɔɔrɔ ma o tuma an bi yɔrɔ o yɔrɔ an ka siran Ala ɲɛ Ala ko ka min to yen an k'o to yen Ala ko ka min kɛ an k'o kɛ an seko bɛɛ la o kɔ tɛmɛnen kɔfɛ ko an ka Ala sɛbɛkɔrɔba to an ka ɲɛnamaya kɔnɔ kitabutigi ko a b'an hakili jigi ko k'a fɔ lamɛnnikɛla bɛɛ ye k'a fɔ silamɛ bɛɛ ye k'a fɔ bunahadamaden bɛɛ ye ko an bɛ waati min na bi ko an k'an yɛrɛ kɔlɔsi anw ka diɲɛ ye waati caman de ye a ma daminɛ ni anw ye a ma daminɛ ni an faw ye a ma daminɛ n'an mɔkɛw ye a ma daminɛ n'an benbakɛw ye maa dɔw balola k'u siw kɛ diɲɛ kɔnɔ yan ka kɔ olu ye olu ka waatiw tɛmɛna diɲɛ ka yɛlɛma yɛlɛma kɔnɔ fo ka na se an faw ma o caman balolen do bi fo ka na se an yɛrɛw fana ma wa anw kɔfɛ dɔwɛrɛ fana bɛ na mais ko anw k'a dɔn nin kelen o kelen bɛɛ mago b'i ka waati de la mais anw filɛ waati min na diɲɛ waati an filɛ diɲɛ ɲɛnamaya waati min na ko a sera an k'an yɛrɛ kun kɔlɔsi a ko sabu nin waati min filɛ nin ye fɛn bɛɛ lajɛlen bɔra a cogo la fɛn bɛɛ lajɛlen yɛlɛmara ko a fɔlɔ ye mun ye layidu dafa o banna ni mago jɔra layidu dafabaga la bi i t'o y'i ɲɛ la n'a yɛrɛ ye a ka dɔgɔn kosɛbɛ nka o ye don dɔ tiɲɛ ye wa n'i y'a jate minɛ fana ɲɛnamaya yɛrɛ fana sigin bɛ o de kan a ko an k'a dɔn dusukun gɛlɛyara hadamadenw ni gɛlɛyara ɲɔgɔn ma an b'o tile la a ko baara ɲuman ka ɲuman kɛ o fana banna ɲumankɛla ye mɔgɔ fitinin dɔrɔn de ye jamaba la min bɛ ɲuman kɛ ani min bɛ mɔgɔw lasu ka bila ɲuman kɛli la n'i ye jama lajɛ i b'a sɔrɔ mɔgɔ damadamanin dɔrɔn de don a ko tiɲɛlikɛlaw olu de kɛra mɔgɔ valɛrimaw ye olu de kɛra dawulatigiw ye mɔgɔ minnu kɛra tiɲɛlikɛlaw ye olu de kɛra jamatigiw ye mɔgɔw bi waso n'olu de gɛrɛɲɔgɔnyaw ye k'an b'o tile de la wa an k'a dɔn an bɛ diɲɛ waati min fana na ko a tɔɔrɔ o de ka bon ka tɛmɛ a hɛrɛ kan dugu jɛ o jɛ i tulo ma dalen don e bɛna mun bɛ balawu ko dɔ la i bɛna mun bɛ jatigɛ ko dɔ la dugu jɛ o jɛ bi n bɛna taa fan jumɛn mun bɛna fɔ n ye n bɛna n bolo don mun na diɲɛ kojugu dɔ la hadamaden bɛ si bi a tɛ si ni hakilisigi ye sabula kamanagan kɛ bɛ ka labɔli kɛ sunɔgɔcogow man ɲi wa an bɛ wuli cogo min na fana bɛɛ jɔrɔlen don an bɛna wuli cogo jumɛn na ko diɲɛ b'o waati de la wa tiɲɛli fana kɛra kɛnɛkanko ye waati tɛmɛna tiɲɛli ko dɔw bɛ yen o tun ye fɛn dogolen de ye ala ye masa ye masa min bɛ sutura kɛ mais ala bɛ taa jɔn labila tuma min na k'i ka walejugu bila kɛnɛ kan waati min na o y'a sɔrɔ i y'a kɛ de fo k'a dan sago n'i ye walejugu kɛla ka walejugu dalen kɛnɛ kan o kɔrɔ ye ko ala banna la de pewu a kɛko fɔlɔ ala b'i sutura a kɛko dama dama ala b'i sutura kan mais bi walejugu dara kɛnɛ kan fɛn o fɛn bɛ yen n'a dɔnnen don ko kojugu don n'a kun dogolen don kɛcogo la fɔlɔ a bɛɛ lajɛlen bilala kɛnɛ kan a ko cɛw ni musow bɛɛ lajɛlen wasora bi ni kabayira kɛli ye kabayira ye mun ye junumu belebele minnu ne a bɛ ala funu jɔn kɔrɔ n'a b'a to ala bi ba jɔn ka baaraw la a bɛ se ka kunnangoya s'i ma a bɛ se ka a b'i bila ka taa jahanɛmɛ kɔnɔ a bɛ fɔ olu de ma ko kabayiraw junumu belebele minnu astagfirullah i t'a yafa ala deli foyi t'a yafa f'i k'i yɛrɛ minɛ ka bɔ a la a bɛ fɔ olu de ma ko kabayiraw o kɛra cɛw ka taamala ye bi o kɛra musow ka taamala ye bi a ko i k'a dɔn sutura wulila ka bɔ lebu bɛɛ kan an bɛ waati min na dusukunw jara dusukunw ka filɛli yɔrɔ o kuntagala surunyana sabula kodɔnbaga dɔgɔyara an karamɔgɔ n'i ye nin lajɛ nin fɛn o fɛn filɛ n'i y'a bɛɛ lajɛ i bɛ jaabi min sɔrɔ a la ko silamɛya de tɔɲɔlen don an ka nin diinɛ in n'o ye silamɛya ye silamɛya de tɔɲɔlen don bi nin walejugu fɛn o fɛn fɔra nin ye n'i y'a kɛbaga kelen o kelen jɔ ko e ka diinɛ ye jumɛn ye n'i ye mɔgɔ 10 sɔrɔ a la i b'a sɔrɔ maa 7 bɛ yen u bɛɛ b'a fɔ k'ale ye silamɛ de ye ni son sara ni ɲininkali kɛra a bɛ fɔ k'a bɛ seli ni namaratɔ sara ni ɲininkali kɛra a bɛ fɔ ko wayi k'a tun bɛ seli mais bɛɛ tun b'a dɔn ni namara ye
ni glomina sara ni ɲiningali kɛra ko a ka diinɛ ko bɛ cogo di a bɛ fɔ k'a tun bɛ seli walejugu bɛɛ lajɛlen de dogo kɛbaga olu dogo yɔrɔ kɛra silamɛya kɔnɔna ye an ka diinɛ de tɔɲɔna jango an bɛ tile min na bi jelibɔn tile mɔgɔ faga tile ala de ye faama ye ala ko ale b'a ka diinɛ kɔlɔsi hali n'a ma bɛn kafiriw ma u ye nkalon bɛɛ ta k'a da silamɛya la kafiri mɔgɔ fagala minnu bɛ yen n'u bɛ mɔgɔw faga ni silamɛya tɔgɔ ye ko jihadi bɛɛ b'a dɔn jihadi tɛ mais ala y'a kɛ diɲɛ ka taa ni ka segin kɔnɔ u yɛrɛ hakili nana jira mɔgɔw la k'olu bɛ min na u b'u sago de la u tɛ ka ala ta kɛ waati la n'u tun b'a kɛ u b'a fɔ alahu akubar n'u ye mɔgɔ faga u b'o fɔ mais kɔsa na u ɲinɛna alahu akubar yɛrɛ fɔli kɔ fɔlɔ u ko u bɛ ayiwa silamɛya de kɛlɛ la mais bi mun nana ye misiri kɔnɔnaw la silamɛw cɛ la u bɛ ka mugu dayɛlɛ silamɛw de kan o tuma ala de ye faama ye a b'a ka diinɛ dɛmɛ wa maa o maa diɲɛ na n'i ye silamɛya birifini biri kan ka silamɛya tɔgɔ ta ka silamɛya ye cogo ta ka sɔrɔ silamɛya t'i dusukun na i t'i safiye fo ala k'i lebu o tuma na silamɛw anw de bɛ se ka nin ko in dilan anw de bɛ se k'a dilan silamɛya tɔɲɔlen don k'anw to silamɛya kɔnɔ anw de kan k'an jija tɔgɔ jugu min n'o dan bɛ silamɛya la k'a ko ka bɔ a la i bɛ taa dɔ ta a tɔgɔ ma wa ayi o to yen o to karamɔgɔw bolo olu k'u ka laseli kɛ ni ala mago bɛ min ka kanda la o bɛ kanda mais e min tulo bɛ n kan na e yɛrɛ k'a lajɛ jogo jumɛn b'i la sa min tɛ bɛn diinɛ ma a sera sa i k'o bila n'a ma ɲɛ e ka diinɛ n'a tɔgɔ tiɲɛna ka ban n'a ma ɲɛ bin kɛra a kan e bɛ se k'i ka diinɛ sanuya ni mun ye i jija i ka dilan jumadon fɛ n'i bɔra karew kɔnɔ i tɛ mɔgɔ ye n'i mago jɔra fɛn santa la k'i bɛ taa bitigi la i tɛ mɔgɔ ye nin waati in na i b'a sɔrɔ bɛɛ talen don misiri la juma kɔnɔ u b'a yira k'a fɔ ko dugu bɛɛ ye silamɛ ye mais ne y'a sɔrɔ silamɛya ye tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ ye n'o ye tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ ye wallahi mɔgɔw b'u da ka sunɔgɔ hakilisigi kɔnɔ basigi kɔnɔ gɛlɛya tɛ bɔ yɔrɔ si la kasi ala y'o fɔ kuranɛ kɔnɔ fɛn o fɛn n'a ye aw sɔrɔ ne ala nɔ tɛ aw yɛrɛ de nɔ don aw k'a lajɛ silamɛya tɔgɔ taara mɔgɔw fɛ mais min bɛ kan ka kɛ a kɛbagaw silamɛya tɔgɔ bɛ minnu na min bɛ kan ka k'u fɛ ani silamɛya sira kelenw tɛ bɛɛ ko min ka di n ye n b'o kɛ bɛɛ ko min ka di n ye n b'o kɛ silamɛw a sera an ka s'an yɛrɛ la an k'an tigɛ di ɲɔgɔn ma gɛlɛya min bɛ anw ka jamana kɔnɔ an ka se ka bɔ a kɔnɔ ala bɛ jamakulu bɛɛ dɛmɛ jamakulu min ye kan kelen fɔ n'u bɛɛ na jango silamɛ jamakulu n'u y'u ɲɛsin dusukun kɛra kelen ye dɔrɔn a banna nabilahi musa alayhi salatu wasalam jiko gɛlɛyara ji ma sɔrɔ baganw bɛ nin kana sa hadamadenw kamana gana u nana musa yɔrɔ la ko musa n'a gɛlɛyara an jigi ye ala de ye an bɛ fɛ i ka ala wele an ye gɛlɛya min bɛ an kan ala ka gɛlɛya ninnu wuli musa ko nin tɛ baasi ye nka ala ka wele sariti an bɛɛ lajɛlen de bɛ bɔ ɲɔgɔn fɛ an bɛ taa jɔ an bɛ ala wele a y'a ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan u bɔra dugu so kɔfɛ u taara ka taa ala wele ala ko musa ma a ko a ye ne wele ɲaamɛ nka ala mɔgɔ dɔ b'i ka musa mɔgɔ dɔ b'i ka jamakulu la kɛwale dɔ b'a la n'a m'a dabila a bɛ ka min ɲini n t'a di aw ma dɔ b'i ka jamakulu la kɛwale dɔ b'a la n'a m'a dabila a bɛ ka min ɲini n t'a di musa ko ala ma o ye kɛwale jumɛn a ko nafigi dɔ b'aw cɛ la nafigiya man ɲi dɛ ale de bɛ bɔ jamakulu kɔfɛ ka taa jɛ don ni mɔgɔ wɛrɛw ye ka jamakulu ka gindo bɔ k'a fɔ a ka bɛnkan a n'a ka taabolo ale de b'o dɔn ka tila ka bɔ n'a ye ka taa di mɔgɔ wɛrɛ ma min ye aw jugu ye walasa u ka se ka fɛrɛ aw ma ko nafigi dɔ bɛ aw cɛ la o kama a bɛ ka min ɲini n t'a di musa ko ala n b'a fɛ i ka nafigi nin jira n na n ka kuma a fɛ n ka an ka bɔ an cɛ la walasa an bɛ k'e wele i ka se k'an jaabi ala ko musa ma
a ko ne ala ti masa ye ne bɛ gɛn ka bɔ fɛn min na ne yɛrɛ ka tila k'o kɛ ne y'a fɔ nafigi bɛ aw cɛ la mais ne yɛrɛ ka tila tuguni ka nafigi fana jira e la ne yɛrɛ ye nafigiya Musa ko ala n b'a kɛ cogo di ala ko a ma ko Musa i bɛ kuma tɔɔrɔ min bɛ nafigiya la a bɛ min se adamadenya ma a bɛ min se a tigi ni ne ala cɛla ma a ɲɛfɔ Musa seginna ka wajibi jɔ o de kan nafigi min b'an cɛla a ka nafigiya dabila Musa kumana ka kuma wallahi o don adamaden bɛ tiɲɛ fɛ mais bi ko gɛlɛya ye jumɛn ye n'i ye tiɲɛ yira mɔgɔ la a bɛ nkalon ta k'o bila o nɔ na cɛ mɔgɔ tɛ fɛn bɛɛ dɔn sa fɛn dɔ bɛ yen i b'o dɔn mais dɔ wɛrɛ bɛ yen mɔgɔ wɛrɛ b'o dɔn n'i ye mɔgɔ ye k'ale b'a bɛɛ dɔn wallahi a tɛ foyi dɔn ale de b'a bɛɛ tiɲɛ i bɛ min dɔn da o ma dɔ wɛrɛ bɛ min dɔn n'o y'o f'i ye o lamɛn n'o kɛra joli bɛ kɛ min bɛ k'a f'i ye o yɛrɛ tɛ fɛn dɔw dɔn o dɔnbaga fana m'a fɔ ye o fana b'a lamɛn mais i bɛ tiɲɛ fɔ dɔw ye olu bɛ bɔda ɲini u yɛrɛ ye o de ye balawu ye mais nin don ye Musa jɔra ka wajulu kɛ nafigi kan nafigi yɛrɛ y'a dɔn ale ye nafigi ye ɔ n'a y'a sɔrɔ jama ka hɛrɛ balilen don ale ka nafigiya de kama a ye ŋaniya siri k'a fɔ n bɔra la wallahi ala ye u sakona ji d'u ma o tuma na n'a fɔra ko diɲɛ ka gɛlɛ a ka gɛlɛ jɔnni kan anw baganw m'an cɛla olu mago tɛ lafiya la dɛ mais anw minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ bun hadamadenw n'anw bɛ da k'an miiri ka hakiliw jagabɔ k'a fɔ an bɛ kow kɛ k'an bɛ damuw kɛ diɲɛ gɛlɛya ka jugu bun hadamaden de ma ka tɛmɛ dafɛn bɛɛ kan o tuma na a sera an ka segin an kɔ an k'an yɛrɛ minɛ an ka kuma an denw fɛ an ka kuma an balimaw fɛ jamana in ti jɔ an kelen si kɔ wa an bɛɛ kelen kelen ka gabakurun kelen kelen de bɛ kɛ ka jamana jɔ a kɔrɔ ye mun ye min bɛ jamana ci k'o dabila Imam Ali karramallahu wajha a ko mal mujahid shahidun fi sabilillahi bi a'zam ajran mimman qaddara fa afa lakin al afaf an yakuna malakan min al malaika Imam Ali ko karramallahu wajha a ko jihadi kɛra foyi tɛ diɲɛ kɔnɔ min ye jihadi kɛ k'i to jihadi la i ka sa i seedu sulama ka sa ko baraji ka bon ka tɛmɛ mɔgɔ kan mɔgɔ min n'a sera a yɛrɛ la ka walejugu to yen a sera a yɛrɛ la k'i mabɔ walejugu la a sera a yɛrɛ la k'a ni koro k'a bila ɲuman kɛli la a ko wallahi ko yɛrɛ minɛ surunyana k'a kɛbaga kɛ i n'a fɔ mɛlɛkɛ a y'a to an ka san yɛrɛ la an ka san kumacogo la an ka san filɛli yɔrɔ la an ka san dusukun na an ka san ka kɛtaw la n'i seri yɛrɛ la a hɛrɛ bɛ segin e fɔlɔ de ma tɔw b'a sɔrɔ an b'a ɲini ala fɛ an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ ala k'an bɔ a kɔnɔ yarabi ala k'an bila sira kan lafiya bɛ sira min na jamana in ye gɛlɛya o gɛlɛya a bɛ jamana fan o fan ala ɲɛ b'a bɛɛ la an bɛ ala deli yarabi ala ka gɛlɛyaw ta ka b'u kan bi an ka finitigiw bɛ baara la u cɛsirilen don bɛɛ ɲɛ b'a la an b'a ɲini ala fɛ yarabi finitigi ninnu ala k'u fanga se wa an ka dɛmɛ ye ka ɲɛsin olu ma o ye jumɛn ye a fɔlɔ ye mun ye olu tɛ min fɛ o kana ye anw na min b'a to u ka baara bɛ tiɲɛ u bolo an ka n'o kɛ u ye min ɲini an fɛ fana n'an ye siganamɔgɔ ye an ka kuma u fɛ nin de ɲinina an fɛ an'an daladugaw su fara tile kan yarabi ala m'u kisira ala ma jamana in kisira jamana marabagaw ala k'u fanga se fɛn o fɛn bɛ kɛ sababu ye ka baara in gɛlɛya u bolo yarabi ala k'o ɲɔni ka bɔ yen jamana jugu bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ala k'u labila n'u dogolen don ala k'u jira n'u faralen don ɲɔgɔn kan ala k'u yɛrɛ kɛ ala k'u yɛrɛ dama bila ɲɔgɔn na ala k'u kɛ ayiwa u ka ŋaniya jugu saraka ye ala kana kɛ jamana den jugu ye ala ka labanko ɲuman d'an bɛɛ ma bijaye mustafa salli ala rasul inna allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i zi qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين
ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإنما العسر يسرا إنما العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله ربنا ولك الحمد. الله أكبر. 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 السلام عليكم. السلام عليكم. imam salamu alaikum. أيوة وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. مافو اللهم صل على محمد وآل محمد وسلم. على كجمعة ما يرانا أي بتوم من جفنا على كبتوم بلا جلمنا على كجمعنا كل سما. أيوة الحمد لله ني إمام محمد جرا كاتي سنة فرا كوجو ني وجمع مصر فلانا المامي. bon alhamdulillah ko be ala ka latigɛ an ka kalan yɛrɛ fana an ye kalan fanba kɛ an ka quartier kɔnɔ yan madrasa dɔ tun bɛ yan a bɛ fɔ a ma ko madrasatu sublu salam a muassisu o ye Elhaji Abubakar Sidibe ala ka hinɛ ni silamɛ furu bɛɛ la. bon an ye kalan kɛ ale ka madrasa la ayiwa fo ka se sanfɛ kilasi daminɛ ma. bon ala ka latigɛ kɔnɔ ale ka kalanyɔrɔ kilasi kun dannen don kilasi 9 donc an bɔra yen sa ka taa madrasatu hilalul islami n'o bɛ misra an ye dɔɔnin kɛ yen nka waati cogoya kama a waati ani gɛlɛya minnu tun bɛ o kama an ma se ka kalan lase a dan na. donc an kɔni danna kilasi 11 na yɔrɔ ninnu na 10 na yɔrɔ ninnu na o kɔfɛ sa an y'an fari foni ka ɲinini kɛ dugumala la. ayiwa an gɛrɛla karamɔgɔw la ani dɔnnibagaw minnu bɛ yen n'u bɛ se ka mɔgɔ bɔ fili la ayiwa an gɛrɛla u caman na ayiwa o de ye an dɛmɛ ka se ka an ka se ka kuma ala tɔgɔ la. bon o hukumu kɔnɔ an munumunutɔ an taara fo ka taa don an karamɔgɔ kan Seyidu Sherif Usman Madani Hayidara ayiwa an n'ale fana gɛrɛla ɲɔgɔn na. o gɛrɛɲɔgɔnya kɔnɔ fana a ye bilasiralikan caman fɔ an ye dɔnni sira kan ani silamɛya baara sira ka tila k'an lasiw fana a cɛsiri a n'a kɛcogo ɲumanw na. donc an nana an kun b'o baara de fana na an ka quartier kɔnɔ parce que an y'a daminɛ an bɛ wajulu de kɛ. bon an ye san caman kɛ wajulu la o don an t'a kalama k'an bɛ kɛ alimami ye an m'a miiri fana k'an bɛ k'a ye parce que san 10 kɔfɛ san 11 ɲɔgɔnna kɔfɛ de bon alimamiya kibaruyaw nana mais o y'a sɔrɔ an bɛ wajulu kɔnɔ an b'a kɛ quartier in kɔnɔ an b'a kɛ quartier wɛrɛ la an b'a kɛ Kati dafɛdugu la. bon ala y'an dɛmɛ fo kana se ayiwa waati min ka di ala ye parce que misiri in jɔra fana ka san 20 ɲɔgɔn kɛ ayiwa ka sɔrɔ a ma kɛ juma ye. voilà parce que misiri in dayɛlɛ depuis 94 donc 94 kana bila 2014 la n'i y'o lajɛ o bɛ bɛn san 20 ɲɔgɔn de ma. voilà donc 2014 kɔnɔ ala y'a latigɛ misiri in kɛra juma ye. bon ne yɛrɛ tɔgɔ ka fɔ alimami ko la a kɛra o waati de. komi dugumɔgɔw yɛrɛ y'a ye cɛsiri min bɛ na diinɛ na ani u y'a dɔn faamu min fana bɛ na alimamiya jɔyɔrɔ n'o ye juma kutubaw kɛlen ye u y'a ye k'a fɔ n bɛ se k'a kɛ donc dugumɔgɔw jɛnna n'a ye ka bolo si ma. ala ka baara de don an dilen bɛ o de kama donc an yɛrɛ fana an ma gɛlɛya don a la. donc ala y'an dɛmɛ baara in daminɛna an fɛ depuis 2014 alimamiya an b'o la quartier in kɔnɔ. bon k'a minɛ o la ka se sisan ma an bɛ ala ka dɛmɛ kɔnɔ. ayiwa baara in kɔni a bɛ ka taa an bolo dɔɔni dɔɔni ayiwa kalanden ko don filiw bɛ se ka yaala a caman adamaden yɛrɛ fana ka fili ti ban donc an kɔni an b'o cogoya de la alhamdulillah misiri yɛrɛ fana ayiwa a kɛra dugu ma hɛrɛba ye parce que wajulu ko a bɛ dugu ta ɲɛfɛ o kama nɔrɔba donna dugu kɔnɔ bi ayiwa diinɛ faamuba donna dugu kɔnɔ bi an bɛ ala tanu la k'a barikada n'ala sɔnna. imam kɔfɛ an ɲɛmaa la bi an karamɔgɔ Seyidu Sherif Usman Madani Hayidara o conseil ɲɛmaaba kɛmɛ ka wulikajɔba kɛ walasa alisilamɛw ka don da kelen ka bɔ da kelen welewelekan jumɛn bɛ ka lase alisilamɛw ma o hukumu kɔnɔna na. ayiwa alhamdulillah welewelekan min bɛ yen o de ye dɔrɔn
silamɛ bɛɛ ka i yɛrɛ dɔn nin kɛbaga ye parce que fɛn dɔw bɛ yen mɔgɔ tɛ se k'a kɛ mais i yɛrɛ b'a dɔn a kɛli a tiɲɛ don mais mɔgɔ wɛrɛ bɛ se k'a daminɛ ayiwa n'e ma se k'a kɛ i jija i ka fara o tigi kan a baara kɛli la an b'an karamɔgɔ fo haut conseil président Aseyidu Sherif Usman Madani Hayidara a ka nin baara in na silamɛ bɛɛ b'a dɔn min ka dɔnni taara ɲɛfɛ min ka dɔnni ma taa ɲɛfɛ min ka kalan taara ɲɛfɛ min ka kalan ma taa bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ silamɛw ka kan ka kɛ kelen ye silamɛw ka kan ka fara ɲɔgɔn kan dɔnnibaga bɛɛ b'a dɔn mais ala y'a latigɛ dɔnnibaga tɔw ma se k'a kɛ ale de na sera k'a kɛ o ye ala ka sugantili de ye bon ala y'a nɔgɔya ale bolo cogo min na an ka kan ka fara a kan o bɛ dɔnnibaga tɔw bɛɛ lajɛlen kisi parce que i tun kan ka kɛ munna i m'a kɛ i tun b'i minɛ mais alhamdulillah ni ala y'a sira d'ale ma donc n'an farala ale kan o b'an kisi ka bɔ o yɔrɔ in na donc nin ko min filɛ nin an bɛ wele da Mali dɔnnibaga bɛɛ ye taabolo ko t'a la bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan an karamɔgɔ n'o ye haut conseil président ye ale ka nin hakilina in kɔ jamana ka hɛrɛ b'o de la silamɛw ka bɛn jamana ka hɛrɛ b'o de la silamɛw ka bɛn jamana ka basigi bɛ o de fana kɔnɔ bon an b'a jigiya k'a fɔ o sira min daminɛlen filɛ ayiwa o bɛna kɛ hɛrɛba ye jamana kɔnɔ o la an b'a ɲini ala fɛ yarabi ala k'a ko sabati ayiwa hakilina bɔra an karamɔgɔ yɛrɛ min na haut conseil président a y'a ka baara kɛ ala ka si ni kɛnɛya d'a ma nin baara ninnu an b'a deli ala fɛ yarabi a b'a fɛ cogo min na ala k'a kɛ ten ala k'o k'a ka se kama ala kira jati kama sɔli ala rasul o la foli laban an b'o ɲɛsin aw yɛrɛ ma alhamdulillah Sherifula TV an b'aw fo k'aw barikada vraiment aw ka nali diyara misiri mɔgɔ bɛɛ ye an ka président de sigilen filɛ Sumala Jalo ale y'an ka commission président ye an ka membre sigilen filɛ an kɛrɛfɛ ayiwa nin bɛɛ ye misiri membre ye bɛɛ lajɛlen nisɔndiyara bɛɛ content aw ka nali la an bɛ dugawu kɛ aw ye vraiment hali bi ala ka teleso ala ka taa ɲɛfɛ ala ka yiriwa an ma se yɔrɔ mun na fɔlɔ hali bi ala k'aw tɛmɛ yen kan k'a ɲini ala fɛ ala k'aw cɛ bɛɛ k'aw kan mɛn k'aw kɔrɔta k'aw wasa ala k'o k'a ka se kama an bɛ dugawu kɛ jamana ye hali bi ala ka basigi don a kɔnɔ ala ka hakilisigi don a kɔnɔ tɔɔrɔ ni degun o degun b'a kɔnɔ ala k'a ban ala ka malidenw ɲina nin kɔ ala k'o k'a ka se kama ala kira bonya kama sɔli ala rasulillah alhamdulillahi rabbil alamin an baden tɛ bɛ Sherifula lajɛbaa Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an b'aw fo ko kura ka wale ɲuman dɔn bi juma kutuba kɔnɔna na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ an tun bɛ Kati Sanafara kɔju la misiri la min alimamiba ye an karamɔgɔ ye Imam Mohamed Jara a ye dugawu sanuman minnu kɛ an b'a deli ala fɛ ala ko minɛ an faso Maliba ma ala ka minɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen ma wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu